Renouveau télé la jabagaw anga folibe aw kilingilina Mali kono ani Mali ko kan ambe bela jelen fo ka be wali nyumando ka fo awma kawnice akodana la Renouveau télé ale sukantili la biye tene octobre kalo klina ni samba fla ani mugan kele Renouveau so komada kuna foni kene dayele la awyi ninje mkain kene besi awye kanu bakaw dogo kun kono shen duru ka damne tene kata se fo jumama neke kanya wolovla o mana temeni sangata ani duruye aw ko kuna foni aw kun folo be di aw ma ninje mkain konnala mimato aw ko kuna siri o kasika ban aw ka clé journée konnala olani aw sigira ni kenen kan ambe folo ka sulika wuli ke bakaw fo aw munu me ino ka we sulika wuli sabati dongodo amana ke barayoro la amana ke sokonnawla amana ke alisira bakanawla abe aname ambe aw kilingilina belaji fo ka fo onye laydu tedda awye wa anga laydu kan ameto oko ni oye kana ako kuna fonya kun folo di aw ma dongo do so mara jona femi mato ako kuna siri obe bampu ola kene imana sigi aw ma obe jokuna fonya mununa abela jilindo be soro akonna la me baga jamakulu antenyina aw fene ko ne anduna kene kono radio Renouveau la me baga aw ni nya Facebook we Renouveau FM Renouveau télé page kata se Renouveau matin page ma ame befo ka bela jilin wala nyimando ola bite ne octobre kalo klinani ango kuna fonyo wena talike munun kan bakurubaw olu flenie kabiri dogo kun temeliu ma chama konu kan korota kasika maula somi mimba to ku jatige wale kelo olu koni kunganko kuna fonia anga marabolo folo konna lani obe kai kofo kai marabolo konna la fembe talige jatige wale kelo la ukon mega dansiri mokola sanga ani wakati ola ko monika ngake amedomne ko bibina oni isa kabasi bibina nyogola soro alebina hakina amerika ko kanje mukain banto biso ko madina on ma wulile oye seku nyame bachilier anam na nyola soro kasika la silike anye kabo cadre d'échange des partis politiques mi bato fanga franche fanga ale koni kasika nyetaka soro to gamina oni seku nyame bena nyola soro kasika okuna fonyo di ama on do bara nyogon wulile kuna fondila do Abdraman Sissoko kabo journal le wakadu konnala oni ale bena nyola soro fem koni be talike san kunche bara o kalanko okum konnala kimel laba munun kerani obe bagi kofo ale kon mena kana haklina mirike awni akoka ka haklina tadi ama bagi jabi munun bora akoko ni haklina tay minyi okoka abena kana analyse ke ola okofe sori Ibrahim Diallo ale koni wulika jo sabati kaba abe siraba sanfela ola be jate minela soni tanga sigin kuna fonia olube na di ama awada nyugo ale sera kena atikila mokodo ma so komade na kena kuna foni be di awma kafara oka Alexis Kalambiri ale be yaka haklina tafni di ama son femima takabolo dowla anga jamana konnala abena nyofolike kanu baka kilingili nay ani aunga don foliduma Amadou El Konare don kibarube ale bolo kuna funi chama ko ni abolo goro bi tenen sokoma kasika lazi kanu baka jama kuluma mimba to kuna siru olube bampeu honorable in sokoma ini sokoma fanta tokota ini fama klefla we la dayo manga balila ni jwa kun kono do ngata damna sibiri ni karla koni kani yira segola ntina ntika belita wa hali mana ntinte kuma o anga keite na ite ne ga pelta ite kuma ne fenga ile du mita jama we ka fo obe ballon tanga Chérif la TV mochi i banga na ayo machi fere awo problem de ni afon amana miye machi la mukera ai o joya to machi fere te se ga yo ni nya pora fomba fe directeur fe nya fo fomba ka bodo na nya fo ngo machi kodo ba koko machi be damine 16h pile 15h30 zena machi sogoba de afiri 15h30 menga tenina sogoba de nguli ani fomba jemo ka don tado wembla reportage la derge ebi wele wati wasro punte wele la téléphone tanye do sa nugo de fo zey machi sogoba de afiri parce que joueur munu be no de fo machi folo kera sinon machi nyoro ye fomba ni maliki ni atobora Yusuf olu nana balota ni babiye ya kana anga sekere bebo ka di Chérif la aywa bashite ko Chérif la TV mo ma ko félicitations awo uyanchi ne kona amabalila sogoba des animatifs feri parce que à 15h30 on m'a programmé pour un reportage bashita kola Amadou soni ini kanu mo wena nyola soro do kibaru kene kan iki bisibla amedo kuna funu kon nala sisani wakati boloda chogo yeni o meteo yi
nogo bena da kabala mali marabolo kilingilina bela jelen konna la foni gawo marabolo ibo ala menaka kidal katasi tawdini mahni marabolo kofolen konna la sankolo obena jeya doni samia fefien obena chi anga marabolo kilingilina bela jelen kono foni tomboktu mara ibo ala gawo menaka kidal katasi tawdini ma ni marabolo konna la klima fefien bena chi fien mini afangate na bonya kosobe gongomblo obena ke sababuye ka gelea don gawo ga yoro jam flelila menaka kidal katasi tawdini ma mi yerebeti jo kilometri duru katabla wolon vla bonyankola yoro jam fleli ko gelea bena dola ka sababu yake gongomblo ni ngani obora la mali fanto fe gelea fushi kontena na do yoro jam flelula ola sanko koni bolo daleno bikle bantola katabla shuko konnala mali marabolo kilingilina bela jilin konnala funi marabolo koronfe marabolo damadaman beno ni olu yibo ala ola kligaina fembe taliga finteni hakeya olu flenye kayika olu ka finteni hakeya obeke degré bisaba ani wolonvlaye kulikoro olu tabijo bisaba ani jurula sikaso olu tabeke degré bisaba ani sabaye segu ka ofeino kligaina olu ka finteni hakeya obeke degré bisaba ani wolonvlaye mopti katasi tomboktu ani gawoma kligaina luga fiteni hakeya obeke digere bisaba ani konontonye kidalka ofeino kilegaina oluga fiteni hakeya oye digere bisaba ani shekinye menaka olutabi jo bisaba ani konontona tawdini olutabe yelengata digere binani ani kelena fem metalike buguni kaula oluga fiteni hakeya beke digere bisaba ani naninye biklegaina kuchala olutabi jo bisaba ani nanina kitakao olutabe ke digere bisaba ani naniye nyoro olutabe ke bisaba ani shekinye narakao olutabi jo digere bisaba ani konontona fembe talike duanzana olutabe ke digere bisaba ani konontonye sankao feino finteni hakia beke digere bisaba ani wolonvlaye digere bisaba ani sheki obeke banyangara joila olutabi jo bisaba ani durula Bamako distriki konnala nogobe na dakabala samefe finye bena chifie mi fangate bonya kosobe gongo blogo nasira fegela foshi kontena na du yoro jam flelula ola fembe taliga finteni hakia la kligaina obeke digere bisaba ani durue Bamako na la mini sogomarena kele chira nege kanye woro otemele ni sanga mugan flaye klebe na bi nege kanye tan ani sheki ni otemena ni sanga tan ani sheki ni wakati boloda chogo ni sogomarena kadi auma akunye au kilingina kasika utana obla donc adam ne kai katabla futawleni ko bela jelema wakati boloda chogo oyeninye bi sogomarena Amadou El Konare ne be keneto ale bolo akatemeni donc kibaru Amadou Mesira Dima kanumako korotolendo uba feka do kuna fonia mumbe anga jamana kunkan tabarikala fanta tumota sanga mugan ani duru dafara ndege nye wolonfla kan wati na Bamako yanno o wati kelen hakilila o banga to dolo be mali marabolo kelengele bela jelela ni munu yere bala kan laje jamana wore ayaw bismillah biere nouveau matin kene sigira aw ye kokura ani sojale be aw la soro bakuru baw bena talike munu na bi o ye ka do ngafo mali la kanako a gele ale do finitigi la kaw be wulika jola jamana famo be wulika jola nga ka la dunya ka fo yoro chama ne be mali dugumsenu na munu be ni dabu ye sunante uye o krene nyana nga jamana chamanche bolo maw hali ni jakun labana bingali do kera dugu do ka munu ye jadisu ye dozo chama bune unila amena o kuma ka do la se awma biso madai na don kibaru kono lu yere koni me wule dadila kanyesi jamana famo ma demen nasra tegela na bora yinno metalike transition kunganko kuma la parti politique do ye nyanye mununa PACP kata se fusi mali jekulu lu fana bena kan ku be je ka nyogon teme wala sa do ka fara transition jo kunmo kan wa ku bino hakilina sebe koro kwa koro do Assise nationale de refondation kenan olu konnala jahadi be fenwere lo mali la kusebe o ye tukulu ko ye ni wuli ka jo make ale de ye gole ya baye jamana kono kama bi mi metalike commune 3 ni kati kawni nyanje gole ya do be golay metalike danje ko golay la ikado awara Bamako sigida mbe no isona fin aleni kati ma do ni nyanja amasoro la ka fo titri do dile do doma o kati circle to langa ma do ya ira ka fo
a bɛ opérateur économique dɔw bolo nka min ye commune 3 kɔnɔna la mairie lakaw ka taa se dugutigi minnu bɛ yen olu ko yɔrɔ ninnu bɛ Bamako fɛ a kɛlen don gɛlɛyaba ye fɔ ci ɲɔgɔnna sɛbɛkɔrɔ bolodala don min ye finitigilakaw olu ni sɔgɔnafin sigidaladenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ la kɔmɔbɔw yera kɛnɛ kanna na an bɛna kuma kan gɛlɛya yɛrɛ ye mun ye an ye hakilina dɔw sɔrɔ olu bɛna lamɛn bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanna na an bɛ tila ka samiya kɔnɔna kibaruyaw bɛ cogo di forow bɛ cogo di nin waati na yala ji tɔ bɛ a tɔ tɛ an ye wulikajɔ dɔw kɛ Mali météo maaw ka jigin baro kɛ n'u ye ni ji tɔ bɛ kɔ ka sɛnɛ foro dɔw fana jateminɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kibaruyaw ye bi ntɛnɛn sɔgɔmada in na an bɛna nɛn don minnu na ka walawala aw ye don kibaru kɔnɔ Renouveau tɔgɔ la a ye aw bisimila an bɛna ninnu de walawala aw ye sisan daani nɔ. Ka aw fo k'aw koɲuman dɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ndolantan min tun bɛ Serifula ni Renouveau ni ɲɔgɔn cɛ min ye joueur ba fila ɲɔgɔnna bɛ Renouveau to a la n'o ye ne yɛrɛ ka fara i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Koyita kan o kɔni ye anw fila bila reportage la match ɲɛkɔrɔ o kɔni responsabilité b'a la ka ɲɛɲini gɛlɛya ye jumɛn ye sebaya sɔrɔla Renouveau kan fila ani Kanankolo min ye k'a dɔn match kɔni ne yɛrɛ ka jalaki la rédaction ye match in sen na taa feere an n'a ɲini Sakariya Fɔnba fɛ wulikajɔ kuraw ka sabati yanni match retour cɛ an ka jɛn tile kelen yɛrɛ reportage ko an ka match jɔnjɔn kɛ o la an na Serifula ti ka ORTM ti ka tila ka k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila tɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ ni an yɛrɛ ye n'an bɔra yen an y'a fɔ ten Mali kɔnɔ bi jamana faamaw wulikajɔ bɛ sen na min ye Mali yɛrɛ n'a a bolofɛn de bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na ni o misaliya dɔw ye minɛ caman b'a la ka san wa pankuru kura dɔw nana tile fila in na kɛlɛkɛla yɛrɛ kama bɛɛ lajɛlen ye ŋaniyaw ye minnu b'a yira k'a fɔ jamana faamaw sɛbɛbaa ma jamana yɛrɛ bɛ se ka lakana ka bɔ juguw bolo cogo min na nka ni wulikajɔ ma teliya joona i k'a dɔn a laban bɛ kɛ sanu mana duguma cɛ sira bɛ pisaya n'a ye sabula dugu caman de bɛ an ka Mali cɛmancɛ bolo kɔnɔnaw la bi minnu dugudenw cɛncɛnni ka cɛn u t'u yɛrɛ bolo u ka danbew t'u bolo u ka foyi t'u bolo a ma sɔrɔla k'a fɔ maa marifatigiw kɔni b'a la ka t'u ka dugu kɛ u sago ni u duguw ye donso minnu bɛ yen n'olu ye cɛsiri kɛ ka bamanan marifaw ta k'u yɛrɛ lakana k'u ka dugudenw lakana juguw bɛ ka taa ni marifa suguya dɔw yɛrɛ ye minnu yɛrɛ marifaw jolen don kosɛbɛ kɛlɛ nasiratigɛ la u b'a la ka dangari an ka donso caman na kosɛbɛ o misaliya ye nin cogoya kun laban ninnu na dugumisɛnnin caman bin olu ka jamana camancɛ bolo dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ mara la dugu dɔw bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma ko Sibi tiɲɛniba dɔw kɛra yen n'o ye bingali ye dugumaw yɛrɛ ye wele yɛrɛ da Renouveau matin ma ko u b'a fɛ kibaruya ka cɛri waasa jamana ka taa dɛmɛ don u ka dugu ma an k'u ka seereya dɔw lamɛn a kɛra mugu cikan yɛrɛ jukɔrɔ. N'an ma Mali fanga wele an y'an ka dugu ci tɔrɔ de koyi n'an ma Mali fanga wele an ka dugu ci tɔrɔ de koyi wallahi u y'an ka donso fana n'an ma Mali fanga wele an ka dugu ci tɔrɔ dɛ wallahi a y'an dɛmɛ ni kun na ko bɛɛ k'an dɛmɛ pour info matin mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'an dɛmɛ ni kun na i bɛ se ka lase yɔrɔ i k'a lase i y'a mɛn. Tabarikala min bɛ tali kɛ k'a dɔn ɲɔnɔ mara la o ma ka tulokan de nin ye ka ɲɛsin jamana faamaw ma ko wulikajɔ ka kɛ k'u dɛmɛ n'o tɛ ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛna an y'a fɔ ten tɔ min ye Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité n'u k'a ma FUSI Mali olu kɔni ye jɛkulu ye minnu bɛ wulikajɔ la transition ko kɔkɔrɔ don ni baaraw la olu jɛra k'u tigɛ di PACP maaw ma ɲɔgɔn ye dɔ hokumu kɔnɔ minnu na u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu kɔni b'a fɛ dɔ ka fara transition jɔ kunumaw kan walasa u ka haminaw bɛ se ka mafa ka kɛ kelen ye cogoya min na wa k'u bɛna o hakilina ninnu kɔkɔrɔ don min bɛ tali kɛ Assise nationale de refondation min kuma bɛ sen na ko o hakilinaw bɛna lapasa o kɔnɔna la u ka maa ɲɛmaw ye ɲɛfɔli dɔw k'an ka maaw ye an k'u lamɛn. Mali ka ɲɛtaa b'u kɔnɔ donc sera ma yan bi an kumana jamana ko la an kumana Mali bɛ danga min kɔnɔ bi an ka jamana bɛ transition kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ transition ka laɲini waati kunkurunin de don pour que ka se ka ni arayi bɔra terrain kan ka se ka arayi bila pour que pouvoir wɛrɛ mun bɛ na kɔfɛ o ka se ka jamana bila ka taa ɲɛfɛ
mais an ka ni transition tanga transition folo jamana ye bengo chaman ke à chaque fois an précipité ka ta transition kono an ko fendo makanga ke ko kote ko ni pouvoir légitime nana o bela pouvoir légitime nana o réforme tunganga ke amake jamana tla ka bidinga wero kono donc an ta fe o nyona ka mali soro parce que Mali est enjeu belebeleba de diɲɛ kɔnɔ bi pression caman de bɛ Mali kan bi mɔgɔ minnu bɛ fanga la n'u bɛ a ko la a mɛnna n'i nana ka n'olu dabɔ a bɛ komi ni ye denmisɛnnin dabɔ si la a ma nɔgɔn donc anw de kan k'o dɔn bi k'a fɔ an tɛ mɔgɔ ko la bi an bɛ jamana ka intérêt ko de la donc fɛn fɛn bɛ yen an ka autorités b'o min na bi ce ne sont pas des autorités politiques u nana bɛ ka na waati kunkurunin dɔ de baara kɛ an bɛ se k'a fɔ a ɲɛmɔgɔba n'o ye colonel Asimi Goïta ye politique mɔgɔ tɛ do agenda t'a la a tɛna i présenter élection na premier ministre hali n'a sɔrɔ politique mɔgɔ don a tɛna i présenter élection na donc nin waati in kɔnɔna na olu kan ka jɔyɔrɔma dɛnɛ parce que réforme mun kan ka kɛ diyagoya don ka kɛ parce que élection tɛmɛna yan a nana ni a y'an bila problème kɔnɔ donc fo an ka loi électorale an ka revisiter o hukumu de kɔnɔna na week-end tɛmɛnen an bɔra table ronde dɔ la min ye assisi ka validation au terme de référence ye an bɛɛ taara fara ɲɔgɔn kan ne hakili la FISI représentant caman tun bɛ salle kɔnɔ donc an y'o projet de terme de référence validé ani an ka organe de gestion des élections waati o waati fanga mun bɛ yen ministre de l'administration territoriale a bɛ baara kɛ fanga ye élection bɛ contesté parce que o bɛɛ bɛ jamana sigi quoi donc an bɛnna kan ko k'a décider ka o fanga ta k'a di structure dɔ ma o ka se ka élection organiser ani syndicat ka élection o structure bɛɛ ka se ka organiser anw ni FISI an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn faamuya o kɔnɔna na mais min yɛrɛ ye kuma bakuruba ye autorité de la transition a yɛrɛ ye premier ministre bɔra Nations Unies na ka taa Mali ka discours porté a mɛnna an bɛ se k'a fɔ an ka jamana ka décision tun t'a bolo donc pour l'une des rares fois Mali ka exécutif le choix stratégique du Mali a bɛ maliyɛnw de bolo a tɛ jamana si bolo a tɛ puissance si bolo donc ça c'est un fait unique autorité ninnu an kan k'o soutenir parce que jamana wɛrɛw la ni nin question suguya ninnu nana des questions de sécurité des questions d'intérêt stratégique u ka jamanadenw bɛɛ b'u fara u ka jamana kan u t'u ɲɔgɔn kɔ bila. Mali ko an ko transition min bɛ sen na nin wagati in na an ka mouvement o ye FISI Mali de plateforme de don maintenant an bɛ ka yala ka parti politiques rencontrer mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i ta ye Mali ko ye k'olu rencontrer pour que an bɛ se ka fɛn ɲuman dɔ ɲini ka bila an ka denw ɲɛ anw fɛnɛ kɔfɛ minnu bɛna nafa sɔrɔ jamana in na c'est pourquoi an sera yan nɔ bi PACP fɛ yen k'a yir'u ka fɔ regroupement mun b'u bolo u yɛrɛ ka parti o maliyɛn o maliyɛn bɛ yen k'i ko Mali ko k'u ka transition in dɛmɛ FISI Mali ka laɲini ye o de ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ FISI Mali ye plateforme min ye a bɛ yen nɔ depuis an bɛ se k'a fɔ depuis 2012 ko action ninnu kɛra FISI Mali y'a fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka jamana in bɛ yɔrɔ min na an kana sigi ten k'an ka sɔrɔsiw lajɛ an k'an jɔ o kɔfɛ bon an y'an jɔ olu kɔfɛ ka daminɛ o don fo bi an b'o jɔyɔrɔ kelen de la c'est pourquoi transition min ni a yɛlɛma ko fila kɛra an ko bon temps min dir'u ma k'u ka élection ɲuman organiser ka jamana territoire bɛɛ lajɛlen sécuriser f'an k'u dɛmɛ o baara la o de y'a to an y'a ɲini k'a fɔ an bɛna pétition bila sen na pour que an y'a bila déjà sen na yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔw k'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn b'a to dɔ bɛ fara transition kan pour que an bɛ se k'an ka jamana sécuriser cogo min na. kala min bɛ tali kɛ PACP ani FISI Mali ma olu ka hakilinaw tun ye nin ye o nasiratigɛ kelen na caman b'a la min ye transition a mana jɛnya o a ma jɛnya a kɔni mi laban ni kalataw de ye i n'a fɔ bɛnkanw ni malidenw jigi b'a kan cogo i y'a min na o nasiratigɛ la baara ɲɛbila baara mun bɛ kɛ ni o ye ka se ka maaw ka kalata sɛbɛnw baaraw jateminɛliw kɛ ani ka segin ka dɔw la kuraya maa dɔw bɛ yen n'olu ye jɛkulu ye olu fana bɛ k'o dɔw kɔkɔrɔ don PNUD yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔ walasa kalataw bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na kama min ye u ka jɛɲɔgɔnya bolofara minnu bɛ yen n'o ye COPER Mali ye olu kɔni ye barodalasigi dɔ kɛ minnu kɔnɔna la u ye ɲɛfɔliw kɛ ka lafaamuyaliw jɔnjɔn kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn wulikajɔ minnu bɛ sen na walasa maaw cogoya bɛ se ka don kalata gafew la janko denmisɛnninw musolakaw ani maa minnu ye lujurabaatɔ ni dɛsɛbaatɔ ani minnu yɛrɛ bɔra u jabalaw la gɛlɛya ye o sababu ye olu fana ka maa ɲɛma dɔ bɛ yen n'o ye Mamadu Keita ye ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ Amadu Jara ka kuma galama la. Bi lajɛ o ye ka kunnafoni di kunnafoni baarakɛlaw ma n'o ye journaliste ye mun bɛ radio la mun bɛ presse en ligne mun bɛ link kan internet kan ani aw tele mɔgɔw walasa aw ka se k'an dɛmɛ an bɛna baara min kɛ vote ko sɛbɛn n'a bɛ fɔ o ma liste électorale n'a bɛna kura san o san kalo 3 kɔnɔ an bɛn'o baara daminɛ aw ka se k'aw sen dɔ la baara ka ɲɛ Mali fantan naani bɛɛ. Ni ye min ye o ye k'a fɔ bɛɛ ka bɔ surtout ni kalo ni octobre kalo in kɔnɔ an bɛ le 2 octobre la yanni 31 cɛ bɛɛ ka bɔ ka taa lajɛ a sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ i tɔgɔ b'a la n'a sɔrɔ erreur t'a la fili t'a la et puis n'i bɛna taa i tɔgɔ falen fana ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ i ka t'o kɛ ni mɔgɔ minnu fana fatura a ka se k'o sɛbɛn di olu tɔgɔ ka bɔ liste la
o baraw de bena ken kalo saba ngono donc o kuna foni jele o kase bema be kase ko famia amna tani kuma fo mali vantan nan be ka kan sigi ko kuma ke ka mo la wuli o kase kata commission administrative fe kase ka barake demso ne kan ko sindo na ko sabe parce que mo chambe o santan se ngoro umuto yala donc pour que ka éviter sanware o muka kumuka wote kese bane o kan ku to yala kata laje ku to do akano o kele flana mo mun fatura o lufne fana ka sikata u to boala mo ko to boala tabarikala n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten bakurubaw la min ye sɔgɔnafinkaw y'a dugutigi n'a dugudenw ko dabu ye bi sunɔgɔ t'u ye a ma sɔrɔla k'a fɔ a ka ca san 10 ni kɔ ye gwɛlɛyaba dɔ bɛ sɔgɔnafin sigidaladenw kan n'o bɛ tali kɛ dancɛ ko gwɛya la sɔgɔna bamako ani kati ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna centre émetteur ka taa UEMOA siège masurunya fan fɛ min ye sɔgɔnafinkaw minnu bɛ commune 3 fɛ bamako olu y'a yira k'a fɔ ni yɔrɔ kofɔta in bɛ olu ka sigida mara kɔnɔ wa kabi lawale ko dugukolo ninnu bɛ sɔgɔnafinkaw dugutigi olu ka bila kɔnɔna la hali ni jamana faamaw mago bɛ yɔrɔ la k'u bɛ tɛmɛ i k'a dɔn sɔgɔnafin dugutigi bulon la nka nin waati laban ninnu na gɛlɛya juru canilen don kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ maa dɔw kɔni nalen ni titiri ye dɔw ko olu ta ye hectare 10 dɔw ko olu ta ye hectare 17 ye min yɛrɛ kɔnɔna la i k'a dɔn centre émetteur fɔ kana se sɔgɔnafin n'u ko a ma min kun bɔ kabi lawale o yɔrɔ ninnu na dugukolo ko gɛlɛya dugu jɛlen don nin tile filanin na opérateur économique dɔ bɛ n'o ye sɔrɔ busoba dɔ ye min ye yaralakaw ye olu kɔni ye danganaya di ka na olu bɛ k'u ka yɔrɔ kofɔlen mun bɛ olu to a la u yɛrɛ ka fɔ la ko titiri b'u bolo o bɛɛ lajɛlen koori min yɛrɛ kɛlen don ka sɔgɔnafikaw datugu mɛlɛk'u cɛkɔrɔbaw ni dugutigi ka fɔ la o kama u ye sigi dɔ kɛ dugutigi bulon nɔ ka sɔgɔnafinka denw wele u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka maana u kɔni ko u b'a ɲini jamana faamaw fɛ ɲɛ ka ɲini ko in na n'o tɛ ko u tɛna sɔn bi misikara jaraki ka ta u ka yɔrɔ la bilen sabula ko dɔ kɛra a ma ɲa min kɔ dugutigi yɛrɛ bilala denmisɛnninw ɲɛ ka na baara minnu b'a la ka kɛ ko k'a bɛɛ jɔ polosilaka maa 500 ni kɔ ka fara gardiw kan olu kɔni cɛra ka to yɔrɔ in na waasa ka baara ninnu lakana su ni tile olu bɛ yen nɔ ko gwɛlɛyara fɔ ka gazi cibɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani gabakurufiliw ni mobili vitiri ciw dugutigi yɛrɛ ko ni min bɛ kɛ jamana faamaw fɔ ka kɛ n'o tɛ k'u ti jɛ n'a ye cogo si la u ka dugukolow ka ntarakiw la u ka jɛrɛw kɛnɛ kan u ye nisɔngoya ka dɔw fɔ a la ka se commune 3 maire lakaw ma an k'u lamɛn. Bi gouvernement kura min siga n'o ye transition ye Hasimi ni e y'a ɲɛmɔgɔ ye k'a dɔn k'a fɔ a ye ministère min créé Mali kɔnɔ ministère gansan tɛ a ko ministère de la réconciliation n'o ye tiɲɛ ni ɲɔgɔnna bɛ na kɛ dugu o dugu kɔnɔ dugu si tɛ yen ko tigi t'a la dugudenw b'a kɔnɔ o tuma a ye na an ka segin an hakili di ɲɔgɔn ma parce que aw ta n tɛna se ka kuma o la mais babu yɛrɛ ninnu ka taa an ka yɔrɔ minɛ des particuliers comme ça bamakɔkaw tɛ ka na bi an fa dugukolo kan k'a minɛ fɛn don tiɲɛ na a ti bɛn an ma wa an ka lajɛ kun ye o ye wa an pɛrɛlen don dɛ et on va se battre fo an su an ka dugukolo a ti sɔrɔ donc ko bɛɛ k'a mɛn ne ka min fɔ o de ye nin jama ala sago aw sago kɛ ala kama a ka kɛ kira kama jamana in a k'a to a ka lafiya kɔrɔnfɛ kɛlɛ min bɛ bi bɛɛ ɲɛ b'a la n'a fɔra ka na dugukolo kɛlɛ fana don o kɔnɔ lafiya bɛ min. kabini kunu n ye min fɔ o de don a kɛra sécurité d'état ta ye o a kɛra babu yara ye o pour moi ce n'est pas de la bonne manière parce que lotissement sariya min bɛ ne bolo fɛn min bɛ ka kɛ a t'a kɔnɔ c'est le degré 0515 2006 fɛn min bɛ ka kɛ a t'a kɔnɔ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka binkani de don parce que même lotissement concerté à Teketan, entre deux communes, à Teketan, depuis 2006, on m'a une paternité ko kelela. Car donc au moins, bon, district de Do, Wakulkoro région de Do, sans taniko. Nous y mission bolo de bet lenkati sikati préfecture le touye. Mais c'est que Syria follow from China. Oui, on remet élu conseil commune 3 kono. Ah, il est trop belle là. Ka fama rapproché plusieurs fois pour que Katini sokna fin dancha koni. Akuma ka se ka ba. Mais ani be fon fait là.
chaque fois n'an taara ye dossier ci IGM na IGM mɔgɔ y'an jaabi mais katikaw ko IGM m'olu jaabi donc gɛlɛya bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ fɛn min état ma jɔ a jɔyɔrɔ la qu'on soit clair mɔgɔninfin i ka foro bɛɛ bɔra dugu dɔ la dɔwɛrɛ foyi t'an na ne ye min ka den moi je suis de Sokonafin yan ne Sokonafin yan ne min ye ne ye min ka den n wolola yan ka mɔ yan n fa wolola yan ka mɔ yan ne mɔkɛ wolola yan ka mɔ yan donc taayɔrɔ foyi yɛrɛ tɛ na ne yan fɛ yan sigira ma sigi dɔwɛrɛ ka sɛnɛ kɔ donc bamanan n'i y'o ka dabakala sɛnɛkɛyɔrɔ kelen m'o bolo dɔ ka na k'ale bɛ se ka 10 hectares 17 hectares ta o ka foro la n'indi bɛ di i b'o sɔrɔ cogo di e bɛ se k'o sɔrɔ ka sɔrɔ dugudenw yɛrɛ ma se ka e ni dugudenw ma jɛ ka kuma fɔ e bɛ se ka titre foncier sɔrɔ cogo di dugu jumɛn kɔnɔ 17 hectares mansin min dilanmara dugu kɔnɔ e kelen bɛ se k'o ta cogo di k'i sigi n'o ye an yɛrɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ bamakɔ kɔni ka 17 hectares mɔgɔnin kelen b'o sɔrɔ cogo di. tabarikala min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔnafin ne tun b'a wele min kungo gɛlɛya min b'o kan o dɔ de ye nin ye an y'a fɔ ten k'a fɔ u ka gɛlɛya bɛ tali kɛ dancɛ ko de la u ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ sabula a yira k'a fɔ Bamako commune 3 sɔgɔnafin bɛ o fɛ nka u ni centre émetteur donnen don ɲɔgɔn na o yɔrɔ minnu caman fana ko Kati o bɛ Kati fɛ ko gɛlɛya de bɛ nin yɔrɔ kofɔta n'an bɛ waati min na i ko sisan a ɲininen don jamana faamaw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ joona joona walasa Kati ni e k'a dɔn sɔgɔnafin dancɛ ko ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la n'o tɛ a bɛɛ bolo min kan a bɛ na ni gɛlɛya ye sabula dugutigi yɛrɛ ni dugudenw wulila ka taa kɛnɛ in kan fɔ ci ɲɔgɔnna donna u ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka gabakuruw kɛ ka mobiliw vitiri ci ka maa dɔw don kaso la dɔw yɛrɛ ye kɔmɔ bɔ a ko la kunun sufɛ ko in gɛlɛyalen don titiri bɛ minnu bolo n'o dɔ ye yaralakaw ye an kɔni ye kunun bɛɛ lajɛlen kɛ ka olu kɔni wele nɛgɛjuru la an m'olu lasɔrɔ nka min ye Kati mairie maaw an wulila ka se ka ɲininkali k'a ko ɲɛw la olu ye ɲɛfɔ dɔw kɛ minnu na u bɛɛ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ dancɛ ko gɛlɛya de bɛ Kati mara ani k'a dɔn commune 3 ni ɲɔgɔn cɛ don n'a nataw la an na wuli ka jɔ kuraw kɛ walasa an ka se k'u ka kumakanw sɔrɔ u fana ka sereyaliw kɛ k'a dɔn ko in gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na Fanta Tumota saga 44 sera an maaw fɛ gɛlɛyamisɛnnin dɔw bɛ baara la kumakan dɔw lamɛn cogoya la an b'a kuncɛ yan fɛ an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ ka se ka don siraba kunnafoniyaw olu kɔnɔna la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Vincent Togo ale bɛna wele bila Sori ma a bɛna taa ni ka segin kunnafoniyaw di a ma